السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا فلبي السلام جماعة بلجرين جبتي برا كألا دغيا كألا نني أنصار دين مغو برا كوب جفا دليل كأبلاسيلا نه إبرو كمارو بي نيافو وبافو أبتا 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 ما يافو نيافو أنصار دين مغو بالا دي بلينكي بالو يروني نك نفلو نك أبلاسيني نك جويروني نك ما أورغانيزاسيون كيلين أتاكونو Ebo udo iromu na example. che boraka foko an sardine ansar din wajulukela betola ja, jabate re ta kalama kafokou rale tokola ere. Jabate re ta don nimi jugu ibarajukuke ire jaba bora boraka k'a b'a ire defan foko ko te ko video de montera anga je ko flifli

anɲdo alaa j ɲmansrif yɛɛtɛ n dl jɲmn hal bisa a be ka ntina ga mara baliya nga moolobaliya fɛ ko wajuliɛla pari juwjuliɛlnie aw bɛ mara fɔ mɔɔ ye aw bɛ jog fɔ mɔgɔ ye mgɔ tɛka dan jogoklyamableala monte laf kabla o tuma ansariti ni ɲɛbɔ o fana ansariti ni wajulikɛla minnu bɔra ka jaafa deli ɛ olu fana ye nkalon de da i la. non cɛ yɛrɛ k'a ka kuma na k'a fɔ ko ni i ye silamɛ ɲɛnɛma ye ko n'i y'a lamɛn k'a b'i dusukun tɔɔrɔ parce que kuma min kuma ɲuman tɛ i ye nkalon de tigɛ i ye marabaliya de kɛ i ye ala de dɔgɔya o kuma fɔlen e ye n y'o de fɔ organisation kelen a t'a kɔnɔ no? parce que nɔrɔmalema jabate tun k'an kan makun de ka tɛmɛ kuma wɛrɛ ye walima ka bɔ ka fɔ tiɲɛna kuma min fɔra n fili la de a ba na mɛ o bɛɛ la a ko k'ale ma fili k'ale b'a fɛ k'o ka kuma dɔ de fɔ dɔrɔn tantan tantan tan, manamanakan dama ka ɲɛsin ala ma o tuma organisation ta kɔnɔ no? parce que jabate yɛrɛ t'a dɔn ni jafa delila aw de bɔra aw yɛrɛ ye k'aw bɛ jafa deli i y'a ye janfa janfa tɛ marche janfa tɛ marche dinɛ la bilahi aw ye jafa in kɛ jabate b organisation ta kuno sino wajulu ka kanika interdit a imama mogo koni allahu akbar ala gambela jenin kana kiyama don sini na trafa ko ligi de betani ni na ligi islamique de betani ni kanena au ga watila ala denna aw ga watila au yemuneke imama mogo de na tanyin ka shirin aw de tumbe imamu nye wajul ke lawnye ni fora aw ga jamra ko osira kamunke ala gambela jenin kana otlote ala abeka marabalia munke islamiyala ala

Ale ya kede, paske an aung unga mantalite la, an unga ada e mwye ka fo, ni mwofa ni abane ni, ima e togo to ala, kwenye doro yaman bela dan. E. Aha, wode kama, doro yaman bela dan. A bela djugo man e wotakou, nyeshi alama. En jabate, a ou de ton wajuli ke lai, a ou de ton djugo njume tige, a ou de ton bayake lai, ni bela disi wekwa kwa skwenye, eh, kwenye djugo de do, djugo de do, marabali ya be, si ne okonon katame ala nenina.

a bɛ kɛ na insisté tuguni k'a bɛ segin a ka kumaw kan tuguni. ne y'a fɔ o de la ko organisation ta kɔnɔ. o de y'a to bi tuguni a bɛ ka a ka wajuli filɛ kɛ e bɛ mun mɛn a kɔnɔ ko ala ko kera ko a si t'a kɔnɔ. mana manakan dama ani nkalontigɛ dama. olu de bɛ cɛkɔrɔba di nɛnɛma kelen olu de bɛ ansar di nɛnɛma fila parce que olu bɔra u bɛ to ka nkalonba dɔ tigɛ ka koba dɔ ta ko sɛrifu bɛ tan bɛ tan bɛ tan bɛ tan. ep

e ko a e ye nkalontigɛ ko wa ma sɔlabowo k'o kɔrɔ de ko isa gɛngɛnna kɔmi a ma sa defi laasara wa ansari bɛɛ mɔgɔ min n'a bi dɛmɛ a ka na ni kitabu ye min b'o fɔ a tɛ yen i bɔra tuguni i m'i ma kunte i bɔra tuguni ko denmisɛnw de bɔra ka kuma k'o de y'a to k'o kɛ ko itɛ kuma ne bɔra ɔɔ haidira de bɔra fɔlɔ ka tafsirikɛ fɔlɔ wa ma sɔlabawo k'o kɔrɔ de ko isa ma gɛngɛn haidira de f e ma mbɔn kɔfɛ ema mahifana y'a fɔ wa ma sɔlɔ so buhoko isa ma genge o kɔfɛ ne musa mara fana mɔra wa ma sɔlɔ so buhoko isa ma genge o tuma denmisɛnw de bɔra ka kuma kɛ an kɔni saba bɛ yen kuma kelen de kɔni. ala k'an bɛn sababa ma wasalaam.